yɛrɛ ma n'i ko o tigi t'i la n'i tununa i t'i ye n'i ko fa t'i fɛ i t'i fa dɔn i b'i jija i bɛ wuli sɔgɔmada kɔnɔ ye o dimi de bɛ n na dɔɔni sisan a fɔ i ka ala ta ye sisan ka 2000 di ne ma. ko ka 2000 di ma k'u kɛ Kɔnɛdugu bisimila ko n'a y'a sɔrɔ Kɔnɛdenw bi yan Kɔnɛdenw bi yan wa. a ye jɔ kɛnɛ mama. dalu a barika i tugula k'i ma na anw kama ne wa ne filɛ. ne masa de. I jigi sɛmɛnen don seko ni dɔnko tigiw la. ko ka seko ni dɔnko tigimɔgɔ bɛɛ fɔ a ye tɛgɛrɛ fɔ seko ni dɔnko tigimɔgɔw ye. nin su ni kɛnɛ basigi ka kɛnɛ a ka yakubaya ka da Sidi Babaji ye. a tilala k'o sabali d'a ma k'o majigi d'a ma o de y'a to ni Mama Tumani Kɔnɛ bɛ yan bi. somadenw ka puti. a sababu ye Suma ni Bagayɔgɔ ye. lawula nɔfɛ ne y'a sɔrɔ donso ɲɛnamaya de Kɔnɛdugu yan.
Mamadu, Jekele Mamadu, Mamadu, Tola Mami, Neje, Fudimanga Sulisila. Abariga so Madani Nakatama, Isena, Katan, the cigarette, Mosoko Palimaya Kadi. Imaye Palimaya Lana Kapalima Juto Sunoro, Kote Williamba, Iminipa Itanole Nina Totan, Jumania Kaso, Ogo, Jepe. Majelima kajina jumu majelima kufuna kasura ne dona donso yaro ndegila ka donso muso kanu ka karamo muso kanu jina jumu kananto biye jumu kinito na mokoro kini aka so fa ne ko na so donso ne ni ko ya ka ba ki ya ka ko le do fa ne ba so fa ne so ja ko so ne ka ko ka ja ka ya da ko donso fa ya namu mori ko fa Mamadu Bakari nyafote wari tigi ka kono tenye million tigi ka kono tenye ni ne doka kene fenila kanunela tumani ne bedong liga yende nimiza ne fa de gila ka fanyana tumani wona de gila ka fanyana ko de kana na dadiala ko dia de fufula ko yeke wale de ayeke wale chamange ole ko so de ma de sanga muso ya rodi ya rofa Bakari
tumande. Ah. Ibado ifa ko bakima fitri walewa. Dozo don na kafle. Dozo bako ko ka muru kelende ma tokola muru kele. Kita kelen ta ga kelen ni do wake ma no ene. Oh, ko ka yiri indi ma no e arasai. Oui. Ka jabi be kla ka di ma sisa sa kan ka ke to mina. Ika tafai mara. Tafai ne kuru ko no yi. Ko die siri ka kono ni. Kale arasa be kla ka kuma iya. Yani ka ye folo abarika foli kala ye folo yani ka ye folo arasa ya jabi. Arasa abarika. Anya ya sunna fo kwa simentele bo. Namo tapufle. Usmani ni mina fola mananya fo. Namo. Muruni aro mina fola. Basite. Kaida so. Kaide ko. Muy nana tumani jansa. Medo uke duguni nen nana ka toro min to duguni kono ala ka toro ya wuli ka bambeka. Mama tumani kone nana nyina ta sora bolo kolo ya be duna mununi dugure mununa ya rabbi ala ka bolo kolo ya wuli ni munu ma do wula mene olu sendala parce que alna faraga ngado arjine mamunu yere madala ko ala ye ubla kana wolu maso ala ye wule ka soro ala ka flana shuru aywa munu ta fe ngada fa ama ko la parce que ni flana ni sabana mafuru amunu mbanga so antana furu de donc ala ka sabana ngoni nanna ngono jawga kule karamaro araman kone kami akona dala kombo kama jara sangaranga ko bagi jara bigoro la sa jara bi fiu ngana ne ko so faaya jara bigoro la bagi na yewa ni de jeli bagi akera ko jeli bagi bagari ko chen sisa aina lisie komi jama kacha ube anga kaseti kelendawa anga album kelena sisa tumanide kono du ko ki bismillah jaranya kujugu disi min be sa ayna ni tokoyi anga temanai abseka ke ni pasa tamaro dara kaseti dongli do bida amana keti ala sago jama sabo pour que bega ni sodia ala sago jago baki nana soro jelike kelime ngono ngati gete ne bi nyane no ma do men tefe kata kuma tike wati pe do nyi so wa binani apai akadom kuma teble ay min kanya na kanga ketike sisa awa amena se adama konema tunya ni jago adama kone ni jago ni kene jara abe kasigini adama ye turabu sotani woro ere kono garsega soye adama ye tunya afa jagar jay ko ma façon na bon ay ko nye do ude nyini kana ya fana abison sayela ma fana ni tende koni abison ni tende koni abison ma rasul angata
Nabi yɔrɔ min na dɔrɔn a ye caméra don a la. Maki. Sabali mama, lajɛlɛkaw ko ten ko mɔgɔ bara dumuni. Mɔgɔ bara Wasalo melody akara to di namo adama fakoli kumba fakoli da ba jami nyangoli ski kula bi mola ni bulang ma fenani fakoli dum ye wara ju ni re fakoli namo kala mandi ko jogo adama no mo jande kasumunda mine to yala ni sumundi yala adama do sumunga boya sunina adama do ni kuntere kani adama do kwani suni yere madia adama abemi paroro sini adama kono wale kana baro adama ni ko nuya mi no ko bale chafla ko fi mu baro na ka salu ma malo ko ya ko ala baro Amara Dumia, Fakoli Kuma, Fakoli Daba, Kamita Koli, Koli Barama, Tomani Musu, Tomani Kasa, Kula Fara, Tiya Musa Wajaka Musa Wajaka Adama, Jack Ted Police, no police over, I don't police at that. Militi saba kase militi duruma na moseka kunya maki jigila misani ala chemani bange kageleni de wolo chamaye ye yakone tebe doni fo yaya tika shukoro kuma ini ala bena are porla ni na fiya ko jigono ikanga sigi pasa ngadi musin makina kaka aparika wata tauna ayo ye au no to nyombe wari tado debe au na chale ni fusini sagare je suguru tigaro lai mana manga chale ndoro menye manga cha sede tai suro sede ki bena takata ido do kene kono mogo ye wari dia Tura hakila barika wajibe ala kana baru kuma manga cha ideli na chido kentare ba ne ba do dimi bodini wuro faso pro dimi ma do fula ko ya ni mami me na toli sojo no be soro kuma deke
kele ka daka numuke ni tingalo da ela de prefu chama ja prefu numuke ni show Monday sasa amese ika shobode ma noye konela Maliki kone inika jama biya kaneka artiste na lafiya la Maliki kone sekera Maliki kone de ma damia kone Maliki kone Sister, I together for Maliki kone na jamai ka artiste na lafiya la Maliki kone I ka together donner for Maliki kone tane I ka together donner for I take it for donner for so no why this no there wala iyo maligi yoranye malikone alayya Haidra na fora mo bima yoroye horaya juye munye horaya juye dala kuma sabatine no akonela Amaide kuma ni Muhammadu wallahi kuma ni ngondo ngasoro kuma no waliate kema shamade na mushu ni darasi betu kabande de na Musa Traoré minye mbali mara sablo ko Addis Ababa na mushu Maliki yala na fora mo bima yoroye horaya juye munye horaya juye horaya sabatine no akonela Atubeki modumi karitu uma kanya telebana Maliki baby aya Maliki jerebe Atubeki modumi karitu uma kanya telebana Melody nisho Meshe mande nicho kanya telebana mali ay kamera do Maliki na ngaji diga de hari ni Maliki je ba do chama korodo Jubunansa mali bale jube mariye Juna malo mali junansa nonola Jeli bagi banda ya bae fraye nama fe wacce ba koro man tawa ay kuno tumanide mali wiya soma da jana de fe kata fonga so nama Maliki o wadi beneri wele telefoni na aka yemule momo bidiu nana aka Maria do kotwani de serena ne fatigele me nama aye sodra maroge karoge ko kalimo muso nama kaba kalimo muso feni fentame ka tibla personality ma ko kana mama tunani da kana konela oyamfa nama mali kone medo mingie alakana ni moje buria kono mo kaso tiborono Maliki dono ka barika day moduru pro
minnu nkalon tigɛ olu bɛ yen ba tɛ nkalon tigɛ a bada. Ni kɛra mori ye mori ka ca mori sumana ko mori de bɛ don moriya la. ɔdɔ sini babaji ye kɛnɛ kan mɔmɔ de y'a invité a ye mɔmuru b'a tɛgɛ la walima maliki mɔmuru b'i tɛgɛ la a b'a fɛ k'a siri tɛgɛ la mɔmuru in salen a tɛ sɛbɛnni kelen ma a y'a bɔ k'a di yan o don maliki a kɛra wa a ma kɛ. n'a ma so gɛlɛma ma. Kɔnɔ ka ɲami kurana ko ka ɲami Mali de bɔ ɲanabɔ Mali kɔnɔ yan. N'a ka ɲami nafolo ko ka ɲami Mali wele Mali kɔnɔ yan. mɔriya ko tɛ. Kitari fadama kitari lɔni fɔsi la. Tigɛlɛ tigɛlɛ tigɛlɛ. mɔriya tigi da ye dɛ maliki ye mɔri ye. Ni bɛ hakili jigin mori joona. a fɔ kelen kelen. Ni bɛ hakili jigin a bila i majidi la. Morikɛ min kɛra ne fɛ ja mɔgɔ b'i to kɛnɛ nin kan k'a dɔn ko Lara sofelen don mori man ca. dɔnniba man ca nasarali karamɔgɔ man ca. Nasirali dɔnni bɔra cɛ kelen min na a bɛ i majiri Sangare Alaji Kurama Sangare den don k'a bɔ Kumasi Waliju Bonna. Mali ni ye fɛn fɛn kɛ tumani bɛ ɲɛ bi tɛ sini i bɛna dɔn ko ma tumani kole ni ni mɔgɔ mana jɛ san tan kuma ka kelen ka kanu b'i kɔrɔ a tɛ firansi. ne ko aratɔ 99 e de bɛ se k'a dɔn k'a ban k'a dɔn ala kari ni mɔri kamalen tɛ maliki aratɔ 99 b'a fɔ a fɔra ma k'a ilaha illahu arrahmani arrahim malikul qudus salamun al-mu'min al-aziz al-jabbar al-karim al-bahr al-razaq fatawa al-alim a fɔra ma allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad maliki aratɔ de shukuru Ni bɛ hakili jigin tubabu masa jɔnɔ marijo ale ni sɛbɛnni dira ko ni bɛ taa diɲɛ yɔrɔ ko Mali don ŋɔnɔ dɔnnikɛla n'i y'a kɛ ɲɛ tuma ni tɛ i bɛ i tɛ ye min fɔ ɲɛmɔgɔ ye. Ni ye mɔnikɛlaw wele a bɛ hali laji kɛ den la muso ma sɔn ta fɛn na barika ye baki la a ko baki ni baki dilan k'a d'i ma sanu de bɛ taa sanfɛ mɛ n'i ye sɛbɛn in ɲɛna tuguni ɲuman min fɔ tɛ tiɲɛ cɛkɔrɔba ka wali jɔ kun tɛ tiɲɛ a balo la a ma sara a bɛ yen a ye den kɛ. Ni bɛ hakili jigin morikɛ jɔnaba. a fɔ kelen kelen dɛ. Ni bɛ hakili jigin Sidi Babaji la. Ni bɛ hakili jigin Adama Larabi la. Ni bɛ hakili jigin Ayuba Kanute la. Ni bɛ hakili jigin Kungere Sori la. Sori fana ye wara ye. Ne nana ka na dɔnnikɛlaw nɛnɛ bi tɛ. U bɛ sigi k'u tɔgɔ lamɛn ladɔn dɔ min tɛ bi ye. Mali ne bɛ cɛ baara dɛ. Mali bɛ cɛ baara. I b'a ye min bɛ ne ma sɔn ka ŋɔɲɛ su de b'a dɔn. Maa dɔnni bɛ yɔrɔ min ti ka ŋɔɲɛ ye. A ye tɛgɛ fɔ Mali kɛ sa cɛbakɔrɔ ni cɛbakɔrɔ ti kelen ye. Nana a ka chauffeur kɛ Mali ka pɔmpɛti don. Mais je n'ai que ça. Maliki. Mori tanti a nana ne ba fila ye. Ko ka Maliki jansa.
kuka pakilinge kamali jansa kapakilinge kuka tumani kone jansa ko mama tumani kone kadi maraka du ni maraka tekilinge sura maga uganga nange mama muria date muria ni ba ke muria sigaro sabana no sabaju ile tete mo kamali abada maliki ojo sababina bebe na ke kiti ngaro dige maliki kele bebe na ke kiti majamba fra maliki bebe na ke kiti walu so kalu saba no to ka sabana fara mo kamana ka baide ka suro mo na ala Maria nana ne so jamma ki so tola jato ye sana to te kraba chumani tin so jamna sangi so tola to ye sana jaga to te kraba kone jara sangarana afali mama ko kone olu bara sangarana kafi mama ko njai olu sigila Senegali afali mama ko jara olu sigila Sebu afali mama ko kanute olu sigila Kitakono afali mama ko konde olu sigila Soroma afali mama ko urudu jara jara sengamagi jara bolo kamba nisuru ko tukara nyodo fenni na makoroti kono be pamana foteni jini maliki kuma inde mali kuma do mali amadi maliki minni na yara mori kamara wuli mo gila ni mu nika ni senda ka wuli ka bu nika maliki namo ni ande so sunina twani de so na folola namo mabi de mo ya ni ni agawa tunya amaya da ma namo tunya abena moke mama tumani jaga dia le barose dia tantore mo ke funa mangwala bolo ka furu muso fo ku barigada konya muso biya delga korobale biya iba fo maliki yo maliki faligelo biya donkela wari kote mama ko yala ibina mun kai ibina mun fai bagi mamena jatigi barola afija seme tunya abuka nande ede bi jatigi baro o fanana ni bakari ma on segere no ka fo bakari ye ni bina jatigi baro sigi abija bina sigi abaye ni bakari maeva de ka flage maye teta matuni bakari flage na ga no ke bi tamadre fakoliye kata mai ko mamata jigi Delga ya rabe Delga mena mori kelo de ku fay min ngam mori ya make inshallah wi la sana dugure a façon yi woro to mi dadi non akuna ma ko baki ibi soni do ka wawe de allahumma salli ala sayyidina muhammad rafi darajati wa dudu nako akome mina kredi ma ni yeke nani gani dema 2 millions di mai ka haram mo kredi me akonga fo ati hayla shama ka shukun fayakun nyaka adunya fana do 2 millions dia moria date moria ke wala be mali ni yara bana ko shina yara amu mulakale mama nyami moria ka nyami ne bali ma ke do nyana bo bali ma ya do ngani faligelo ka parika ni aranye maliki ba mono goto kasa juru kisa ta ko sabado ni filingera la be fama ko jo amoria koroshika ngaki ulo sigina te jote juru kisa fana tatuguni kabe jisa maka bon corona ko mauki indi ala abi pole de wonna fado kanya kono ja mara ga fega ni ngalike ani dongi dalani terika ko mu anga clash ni solo ne kuntika na memoria la doni ga parika shoko kabamunya so tuma kola safale de wele kansiki ko moru ani shoko sikile ro kulo do ka kabe ka fitri da pede me pedo ke chugo do na fuma ko sabu boli kali kili budo ay kala lanna na nyata semani kala nyabla nguna mibe nyasoro ngoni hina ka bonima chebo mu kanga keda kanga la kali chebaro de kali sura kuma meno kona ta kuna jamana kile kono ba ni churni sikile so ma da kana fa kafe kala mina mashi chanyala chanywa de kontra shira chanywa bula ba da ka shai hiki kali
Maliki da California yana kata joyi dala sogoma yana California kata mobili joyi dala sogoma kuka pata di mai ni ka jama diki isi no iti ma dili bakina ko dili gente funa bulla inte gwanza ko tumani mone kale maliki kone ni e kanu ni la kanu na ka tumani mone kanu kale kone ni dara sangaranga kone be kele mina kone muso dinga ta kele pete be kele mina kele fake kele bulu gaza ni mais nati kele mina kone muso dinga ta kele pete kele mina kele muso dinga kele kele baki ko ka ba fla ni ko ni makalo ka fa kaka bolo na muso la kale mali bi kone fali kele mali kone ba ri ta fado to so ta fado mais maliki ibalo fodi dia Juma ka foka kono dugula nyana dia suina mono korende yake numuri mono blante durula tana ikafendo fo maliki akafalikela isota na amen kuku bisimilano ka bakelende ka di folikala ma mama kuna na ku dobilida na ayi kala femi na tumani wona ko keki na kala kala wona duya kuka bakelende folikala ma kuka folike tumani wona ka folika tumani Ndongaleng kona du ko awru nyeba non yet la ilaha illallah ka yere tam fo mo pulu ka yere no fe do ya tege alu tenere don telma ka yere fa ene fo ko flake ay kule sisa sebina ke kurama fojoma kurama fojo asigile be bagari wala na jamana somanu kana kila
Aywa Burama Fojo ko ka che juru fako ni mu fasabeda ay sesi sigi chamancela voilà ibaro ne maderi ni na sikatana chei bemine chei ka cheya koike depuis ngolo la masra ay ni wartigi deli na mi sondra ni bane nodra abolo mogodum fanan fonte to soro Chia kono ma to nyini ngoke nati bolo foti wallahi aywa ay kana manyuma ko yaewa nomori ganga wo chejuro anga janyo taba ay chejuro fo mona ya anga do bido amana janyo tala mo te se ka ya sanu mansari ni ma ko ble jamange shitala ama mogai janjume kama janjume janjo te fala musona ngolunde janjo Nebi janjofo, itefo musolangolo nenye. Nebi janjofo, itefo santansorotsi. Nebi janjofo, itefo sumadelangolotsi. Nebi janjofo, osolonga none na janjofo. Atumani dey na mo janjofo ayatu akaso. Mimi fa. Me angeli ni sina
Shukri akonesha na konea maero liwangu bandima ongozo na eri nani akara wapi shiki magare bambadi ni fana koledi amasa mandebe ngaluda shula ndio jenama nabo Anjo baki miniti da marodine matande ngana mwele yesita freka fede stop mananido akadiye katandima ika borama wele na shoro nyena madu ala kama wele ye kone kime doni fofa Mama nagira nefe sakena farigela ufe okadinya kodu kalabaro namfolo imaye namfolo tore ko fofolaki imana jarabi namfolo de la kake namfolo fe ikaraka jo ibe wari kanu kateme ifurumuzoka ibe wari kanu kasako jamanga ore gozo ane manata na fulu la niaro wallahi na fulu mai na fulu yo tumani tele adini ne mafali ke mono ama bene sondu dora te nabi na fulu nyiri dankali alala dankali akirala ni be na fulu soro ni madu kambali mauto ala kana so ni ne na fulu soro ni ne asoro kandama nyaudu ala kana ne so na fulu la pasoro kelenga adu ala tiso kemede no tuete nyameti dobilita parce que mona kapo pale mo wa onye bolauti Rama ini ulo Rama kiwele de Amerika no Rama tiyo ika bu okote ika ja okote akarinya suni na ika koni doke mama kona ye femi nyogo ma kenye suni na folo mari Rama iplebe kumana kazambo wazambo kwa unyana kuchika sa ita do fora afora chaunya na warosolo tanyo fora sabu satige tetiero afora sabata sabe wasolo mono sabata sabata telepana ni fora palo mamru telepana tanyo fora jonye tanyo fora kele chauye kafo somare humye somaya tarami somaya tiado walarado minyi kasunina somaya yekenani wa walarado somaya Jiedo atumana wuli kijo broma wengine nendo nino nakasoro fira jabilima brama kanda bo nekela kajoya kanda bo turula kajoya kanda bo nekela kajoya nalo deni mamulo manja ibe hakili ji barila bakarila lita keme tigi barila bakariye he ni me hakili ji wasolonga ukansumana siribela dikele ni tewa kabarika kulada kile kama matumani so wakeme da kurunya kile yene so sunina alini yene so miliona lena barobo domini binte kile nge burama yoto muno kela nya broma kibe na mokae ni maso kadi semana fajara kofie
Traoré Kofi abarika e bushite nani mori nani bushite nani akere be tema Sama yo tumani denso na forola kandia kuma mai Jeli baki na kuma mai ni chaba koromi makoba kasurina dokili chaman tedaila kuma zeka kuma chaman tie chewbia kudu mapori kudu nalendu kala mbado broma nalendu amulona andela yani chaman ka ala do ibimba folodo yani ka kira do ibimba folodo ibba to fara kire kire ko di manzeka buke amen ni ngalike semane namo vraiment kiga fa fadon Kima janyobe, chaya broma ima janyobe, iye janyobe, abuela janyobe, iye janyobe, abijan janyobe, iye janyobe, nena janyobe rojama. Ayasoma. Dimi dora baye de dimi ya ngana ko kuma be aworo ni ke aworo ni bi woro ma Bagi nanti dokili dan di matimi. kana dimi ni dimi na bi do wi cheni kana ma Na fara ko suma ya baba. ha Suma dem sa unga artisi e mama bone ye. Makere ne no na suni na mba fe ka che ya ka fo. de na pa ko ga ifo ko be mboro be ko so de na pa le soma bera ko ko me lol ba bera ko O be ni lolo. ko ma wa ni su le soma No, soma ka do da. For this la ka wona no ka ye ke kuni. oh ne be bo ni so bo ni fara be mo ati ame ko adu ya ama be ame do sira ame soma ya ke ma chama fora be bakar bakari gabi fo bakar ni ga sa on de mo man ko ma fo ali sa bere mo ma abine Ha, ai te gara fota. Ko samare mama bina. ko be woro ba jaza wafla awolo ba wafla wafla faje namu ba jaza namu wafla we wafla Oye wanani ye. bakar jaza bakari janza wafla wafla wawo Oye wa woro ye. dozo ba jaza dozo ba janza wafla wafla Oye wa dozo sheri bera ye. jeni dozo dedi dozo ba ko wafla wafla Oye wa tanye. Fange. Amada fa. Ne de ke den do ke be ke ni mo kom bi na na mo. oh nkara mo che mi ka mo do na tura ko ma jaza wafla namu fle Oye wa tanye fira ye. oh ne be tanguna ne be manuna ah ne ma do dosara namara kama ne ma do soma yara man namara kama ningi afara ke na manjabi ni awar ko namu agre be poliso chekele po do kenyana basi ni be poliso ate chaka kenya ni ka mo gira afara ke na manya to be chedu Drama. le ra bolu mo jaza wafa namu Wari gara ba tani nani ye. Ko soma ka. Soma ya. Bende mo ko ke no ni de. Soma ya ngalo na lo. Nana ubana. Ngara ngara mane ngara te gele to mane de ko ni tu suda na soma ka ka da bi. Sukoli. Wari ye ba tani nani ye. ko jeriba Amo. jeriba ni jeru so nbe keneka mo jaza wafa Wari gara ba tani woro ye. dangelaw mo jaza wa kele forkelaw wa kele mo sini sɔgɔma ni ma ma ka mɛ ɲɔgɔn ye Tira, Adriano Dorito. Adriano Dorito. Ah. Rama bariga ba tani sheki. Akari ye. Rama ye ba tani sheki mo sisa akeba mo ye. Ahina Ahina tena. Ni
kamalen kɔni b'a don tɔ ye mɔgɔninfin na a nafa mɔgɔ na dɔrɔn a ka fara ɲɔgɔn kan. Somakɛ a barika ni ala sɔnna ne sɔnna o ma a ye tigɛrɛ fɔ Burama ye kabini ne nana su nin na ba tan ni seegin ma di fɔlɔ ma ne Burama ye cɛ merci beaucoup. Burama barika. Voilà. An tɛ hinɛ somaw la. Bamananw ko ten. Nin ye wasa cɛ bɔ. Ni dugu jɛra. A kana sugu la sira kɛ n kan dɛ. Sisan se bɛna kɛ Musa Sidibe de ma. Ale fa ye koma nɔ kɛnɛ min kaya Kɔnɛduguya ka koma nɔ Musa Sidibe an selen Sidibe lakayi ma Fa Sidibe. A ye tɛgɛrɛ fɔ Fa Sidibe Musa. Musa ni bala la dɔgɔma ye tuguni ye n'i bolo da ka bagi kɛra b'i kɔ suma don. Nfa Sidibe Musa Sidibe denkɛ Nfa Sidibe suma wele ko bi yan. Fa Sidibe Nfa Sidibe Nfa Sidibe a tɔgɔ yɛrɛ de Burama Sidibe nka u b'a fɔ a ma Nfa. Ayisa y'i sigi a ma sigi. Masa Duluka.
fuma dunia batu te dia fodi subra korowaya tumani de na kami tamamfa amene kana blake asusa barke signala ukela bakari no fe madobe ki fe ikungodo mati teri ni mando ite no nyumando foni ngopindika ibi teri ni mani ite no nyumando no kungodo denda pagi ema e perfecte haramudera ikiperge tagaraga to akafe ikiperge mati namo kema chamande mbafe ikadira alibi chauffeur na chubu to ka changer air be changer to me fait kadira ti e be changer cheri baki mama madi fobole no mama inusu nabi de goraima inisho tumaninde medruni fie che jaga foko mani melo ali ne file kono yala ngadi doye mani doye matama ali dia kono ya bagi mani matama mitama ikano bedo mani doye ni dia ne pe do ti shisho to maninde extra japeu ai extra japeu muna akadi muna muso pe ti no mo ti soro be alama di de kema chamande na mo show brama ndare be na de ba do ni bagi ni tora ka kene chama fo ni ka force be epnya abi wona fari kololela abetla ka ke paune ka to ka éclater Wuluso abitem pakele molonga ereka yemi abono de uchera brama iti bafo ikafo alhamdulillah ya rabbil alamin wa bibi brama tumani ndeme so kono nganya be ko jamana kafo bakari siribola aki faraka moga kani yoro deni fonderie kemi semande e ma farona no fari akodo no pare ara e no do be kaife iku modona atasinya na kino fe diaro bakari jikini su bakari jigini su chema koronye kamse meshaje kamse bulutu shona kadamine suro fuka sesizama tumaninde ibe tunaje kajira tumaninde kaduna je dumunina tumaninde kaduna je fembela fona kila kolosi bakari ila kono kango delika ibado ngana mama ni ma fenge bu donc tameleka o yoro ni la ni mato kampa fote jem hali ni ndo ma kuna kuru chelate jaga me mumande mami sonna kaneke halala le konela kabini wololo mande ga ye kone paso tera muso sote balide nye mama kone Kama pe e kono. Kama chamande. Mona de ida mata e wa na mosu. Fayao abaika jeriga injuring kading kan nandang bulut sigame fugari sigame pala bulut sigame ma prepara sigame irado video amuna salute video amuna warite video amuna kuma rando fa kote video wali ni mandondo ni la babi foni ni mani ni flage ni horonyi ba horoni woro tekelinye teri iteri katangan sigi ani teri ko fala tekelinye bilai ni horonyi kabit dunia domi kabit bagari dunia domi kabit bagari yere mana
a fina nin don a jɛra nin don diɲɛ don o don n'i nana Bakari nɔfɛ i bɛna nin sɔrɔ a kɛrɛfɛ n'i mana nin sɔrɔ yen nɔ n'i sigira ka miniti 10 kɛ i b'a ye. Jeliba kama tabe enjoy. Bari kamlo fo mama ako ni tane terrible abadinga de do bakari ko ibaro fusini na sele mo ri ko ne mo be accompagn mala ka fo fani na sele ko ko accompagn makela wala taka Santa Fariga ni ma fariga me jebe sila fara jamano fariga ay duru dulmiya kaga kene la samwani nani bi tumani dembe kono yala ni to ma faranga fe ma bona o jessa wosa ibi polo kura wala ko aw mani shoro mo de broma ay benge sarangari ufa ni somade umena ni loningala lubena ni sengola lubena ibi sengodo la identi sala ide yere te sengodo la imode besola imode te sengodo la itulo somate sala ni doningala winyo mina au me doni fale nduya teke ibe dugu kole dogurna dawda ke tabdu masale ke di do ala de trabul da fo ka yere shitke odna do kima ko tema jaw Baki tunu bena bala bena wolu debe kangelen fo notele ni shini shite kangelen fo oiti ni pasi la je ka gitari solo la je ka bateri la je ka jeme la je ka ngoni na wolu debe je ka kangelen fo hakilo be fara nyonga kebe shemande dogili ndaba ni ada munu desera o kata digi Brahma ete kono kamewa Kabakari kalifa aulaya kona dugu ya Frakete fare ni munde tigo ai foka jewni fra Ka faunya ne bakari kalifa kone la bela kona na be Akodo asona bunni nyonche tinya Ngolo dimi kana nga flaka sora ngolo dimi kana sora mi no kana sora wuro Ne kana fani na wallahi notele baki ni baki bene déplacer ka bo mako ni ma se 3 millions ma te déplacer gatola mo chéri wallahi ne mo chéri kanna na kuma kan kelempe biu odisia se dolane na abidja tonya usumani ye bakari ka numéro di nema tonya nana nye bakari wole aha bakari mana konseri de la aha dimina nako lala deni abide ka déplacer ka bo malila kana abidja tumani mona dene ake wari ko ma ke sa ko akarade abijanga ko la bi mama tumani kone de yake ado antara tari burla kana nyamonde ide yake bagi ne bakari wele bakari mana nimena okay parce que ya usumani akela ba mange ngana toloni na bakari ya tiga dala ako mama ikadine ye ngane wono bayi kanu kajadu to ala fly kanu luga atisi ye nine magi fe do wore kama mbegi fe ngolo ba u kama chemani kake boniti ba fe ambeti bela toroti niti ba fe kan la nyini shiti sabat o yorot me chemani mi baba sigi jona o makofo o ti ko fa le on tele do be molo o e ba kara didi
Burama wuli. Ni no so million abi, ini million ni kaka. Ni ramane so fefera bi, abi kanu marika. Burama, abi kanu marika da. Woni digiga kono tenye abari. Ka warga mama. Burama. Tinda. Yere nyabali wodi kono game. Tatiene wodi kono gamfo. Banani. Oye badure. Bawolo fila. Bashiki. Bakolonto. Batani ngele abarikanye. Burama batami. Aye batandi pare jamsai. Batani ngele. Already. Ibado, afara ko tuba. Tena Burama shire ko sebe. Tuba wala de. Afara ko chamani de kana to kana ni ka tigi bata dugu ma ko ni kana tuba ni fi de. Adi di Burama tuyene so wa kele sudi na mamina. Name. Namo. Adi di Burama tuyene so teme sudi na mamina. Ah. Kasababu ke aye suboli anofe katele boli anofe majama mega artisitigi oje boli ko oje meriga numuni bola oje hami isu no ma wa imasu no Burama besa iga jonya jurula yani nonje Burama kalifaula nye bakari kalifaula Bude indiane, ni mata titri wale ide. Bude indiane keme ti. Keme Iwa wari kadinewa Nebare wari Yeta la titri, isari ko na na me ado. Iye akono gawa Tumani mama nebi kono gawa Keme Tumani ne kono gawa Jadi wala wote kono gawa Ni masa juru ye. Sekera arasa de ba. Ali munyeli bayana ali fusudu kurano bane kureshi bane hashimunga. Maliki kona ni kurana kido bode abja ngala arasa bolule do ya kona duya. Ay tegara do fo. Ne ala sonama maliki kone ni masa mena sijo ga togola. Ay tegara fo arasa maliki kona ko sijo bena ki togola tumane kona debele goti. Ay femi kenya diala nyako jugu. Maliki kiye femi ngale mama tumane kona ka diara e ko jugu kona mi do fitri wale te tumane kona debele. Ha arasa. Ay ngwaje pati keneka. Bagi. Tu se arasa de ba. Ali munyeli bayana do. Ya. Magariba na la do jala babido.
Alasa. Mereka kok bismillah, kita bismillah. Makaribana Alasa chelu chela Idona chekulu chela Alasa cheura kangaletiye Abubakari Bakari yang kona bine Hey Makari bana Dakuruna toto bina domila Chauye kumana telefa Chinya digi Bakari sirigi nisu Ako nga fie ale faso de sekuye iye ni la ale la akera komi mogo da yuwele telefon na ka fie seku dorone a faso de markalai kirango jamare bugu tio danina sizani tara siza ane ma siza tara wore do awele Juro
na de. Marmarande. E plonjar de. Sanubola danga de. Sanubola kolomali be. Sanubola pakilu be. Ala kan kisi pakilu de toromani. E plonjar de. Ni hinela la suna. Ne yɛrɛ ma ɲa ba ma kuma tɛ tuma de kɔnɔ. A plonjar de. Jelikɛ ne bɛ nin dɔn. San kelen tɛ san fila tɛ san saba tɛ. Ba ni ni barikaden jɛna an ka taa don nka barikada n'aw jɛna sɛbɛnni fila banna. Ba ne ma ɲaga nin ka kunsigi la, ma ɲaga a ka duloki la. A barika nin b'a to Mali kɔnɔ ka ne sɔn, a b'a to Mali ka jigiw ta. Don fɔlɔ min na an ye ɲɔgɔn ye, a ko jeliba k'e yɛrɛ de ka di ne ye kojugu. A barika n ko mɛ ni ne diyar'i ye i ka kɛ cɛ ye. Nka a bɛ hakili jigin cɛmannin na. Ni ne ye cɛ ko fɔ dɔrɔn a bɛ sarata den ko jigin ne kɔnɔ ka bɔ Daliwa. Isubu Jalo a b'a tile ko jigin ne kɔnɔ ka bɔ ya muso kɔrɔ. Ba ale de tora étage sanfɛ ne dusu ko saba kɛra a ko jeliba n ye 30 saba da ɲɔgɔn kan k'a d'i ma taa so. N bɛ hakili jigin cɛmanninw de la. Ba bɛɛ ni bolo nin ye baarakɛla ye. N'i bɛ maa wele fonisere Karima Sele a lajɛ ni baarakɛla don. Ba a fɔra k'an ka bɛɛ ta don mɛ bɛɛ ta don ni jeliba baarakɛla ta don ni bɛ bɛn. N b'a fɛ k'a dɔn ni plongeur bɛ yan. Ni plongeur bɛ yan a y'a kun lamɔnɛ. Ba ni tubabu baarakɛla tɛ fɛn plongeur a ye don kɛnɛ kɔnɔ tan an k'a ye ka n'a sɔrɔ plongeur bɛ ala sago yan plongeur ka don yan ta a bɛ fɛ ka min ye. N b'a fɛ k'a dɔn ni plongeur bɛ yan. Situlu baarakɛla bɛ yen nɔ ni plongeur tɛ kelen ye ni plongeur bɛ yan a ye don ala sago yan ta foyi t'a dɛ. N b'a fɛ k'a dɔn ni plongeur bɛ yan. Aw bɛ min minnu bɛ baara kɛ ji jukɔrɔ k'i ni di ala ma cɛ ka nafolo ɲini plongeur a y'a nɔ yan ta dɛ ka ne cɛ dɔ in bɔ ɲɔgɔn ma plongeur k'i nɔ yan ta aw ka fɛn dɔ tumani wɛrɛ bɛ yen. Plongeur bɛ min? Plongeur donna sa o tumani wɛrɛ bɛ yen parce que fɛn min b'i kun ni ka ca fɔ plongeur ye ta. Ni ma ɲina ne taara kiɲɛkiɲɛbali plongeur bɛ yen plongeur bɔra ka ne sɔn platan ba bi duuru duuru. Ni plongeur welela cɛ kelen bɛ n bolo u b'a wele ko Laji Kuruma a bɛ baarakɛla min sara a kɛ cɛ 100 la nin a balolen bɛ Abijan a b'ale ni ba 100 de cɛ sanubɔla bɛ yen dingɛsenna bɛ yen dɛ bɛɛ tɛ sanubɔla ye dɛ ayi. Plongeur bɛ min? Minnu bɛ maloya u ka baara la n'a ma diya i la i b'i yɛrɛ dogo kɛ. Ni sirifina mɔden fo a fɔ Moritani o de ye nin ye. Marikala Morikɛ i ni su. Siyɛ Morikɛ i ni su. Siyɛ ani Tayo Morikɛ i ni su. Kɛlɛko Jara ani Dafina Morikɛ i ni su. Kɛlɛko Ba Jara mɔden i ni su. Nebugu Morikɛ i ni su. Marikala Morikɛ i ni su. Fɔlɔ Morikɛ i ni su. Marikala Morikɛ i ni su. An bɛ se ka min f'i ɲɛna ni i bɛ se ka juru fɔ cɛ kun a y'a fɔ a ye. Ale y'an kun de ale mugu duman ye ale b'o de fɔ a ye dɛ a y'a kun de ale duman mugu duman i ka min dɔn yɛrɛ a y'a susu i fɛ yen a la ko b'o de fɔra a nana kɛnɛ kan. Ayiwa mama ka Zabugukaw ɲɛna ka ci sama tuguni kuma banna i b'a fɔ Arasa ye k'a ka wuli ka jɔ ko Arasa kɛkun ye cɛbakɔrɔ kungo la k'i ni tɔw différence ka bɔ ɲɔgɔn na yɔrɔ musomakɔrɔ bɛ se ka Arasa kɛ maa k'i ta tɛ kelen ye Arasa wuli k'i jɔ dɛ. Arasa tuma tɛ danbɛlɛ nka tuma bɛ ne ɲɛnama lɔ. Ni ne sɔn jamana sɔnni na ni tɔgɔ lamɛn yɔrɔ caman dɛ ka tɔgɔ di cɛmannin ma n'a ma ko ɲɛnama k'i ye e b'i maloya i bɛ mun deli o b'i maloya minnu b'i bila olu b'i maloya a fɔra ne ye k'i ye plongeur la ɲɛmaa ye. K'i wele k'i ba barika dɔn. Muso bi yan wa
la Boubacar Dugukolo Traoré Espagne Togola TV kan YouTube sanfɛ a bɛ ka sɛbɛn a ye segi bila kɛ 00 yarɔ ni 09 don o bɛ faamu n'a kɛra 05 ye o bɛ faamu Mali bɛ wari dɔn kojugu n'a kɛra 06 faamulen don a kɔni b'a kan k'a tigi Mamadu Dugukolo Traoré a filɛ yan 500 000 de don a dira wa a ma dira an kɔni an t'a dɔn min don mais kɔfɛ an ka tila k'a dɔn min b'a la n'i y'a fɔ Morikɛ Alassane ko n'i ye jurabolo fila ye ɲɔgɔn nɔfɛ dugukura kɔfɛ ɲɛfɛta de jo t'a la Morikɛ a kɛra cogo di Bagi mun bɛ telefɔni na ye fɛn ye an ka jaabi fɔlɔ a jaabi ba caman bɛ cɛ dɔ bɔra lɛmɛ kɔrɔ Itali ko Arasa ne tun bɛ n ka dirɛti kɔnɔna na a ko mama sini ne y'i sɔn 100 euros Musa Jɛlɛ a ko n ka n ka numéro di maa tɛ se k'a maa sɔn wari la e t'a ka numéro dɔn a ka adresse t'i bolo i b'a sɔn wari la cogo di diɲɛ sigilen k'a lajɛ k'a ye ne sɔn 500 000 tɔgɔ o tɔgɔ ka bon nka ni mama tuna ni wari ma 500 000 ye sini sɔgɔma i b'a sɔrɔ i n'i ka baarakɛlaw bɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ k'a sɔnna 100 de la o y'a sɔrɔ wari t'i bolo. Mama yanni kuma ka caya tiɲɛ ka y'a la réseau in sanfɛ Togola TV ne ye soma jɛli de ne bɛ taama somaw de nɔfɛ ani mɔri kamalen jamana in kɔnɔ o dɔnnen don réseau in sanfɛ Togola TV ne sɔnna nin sanfɛ tiɲɛ caman a barika Fatimu ye Fuseni ka Fatimu ba 100 Fatimu a barika Prince ye a kɛra réseau in na miliyɔn ani miliyɔn réseau in sanfɛ a barika Mamadi ye hali Kurɛsi kɔ anw tora fali la Djiko a barika ye ba 20 Mamadi kaba Buwake i b'a dɔn a bɛ sɔrɔ cogo di wa a k'a fɔ dɔrɔn ko numéro ka sɛbɛn ka di ale ma dɔrɔn a k'a ka numéro sɛbɛn dɔrɔn n'a y'a bila commentaire la dɔrɔn a bɛ sɔrɔ sisan n'o de f'i ye ko ne t'i jɛli ɲɛmɔgɔ ye n'a sɔrɔ cɛ dɔ a ye kuma min fɔ n'a bɛ se ka ɲa n'a talen b'a yɛrɛ la n'ale sago b'a yɛrɛ la a k'a ka numéro bila a k'a affiché dɔrɔn ou bien a ka numéro demandé a ka d'a ma sisan caman b'a fɔ ko musow tɛ se sa cɛman ca Alasa Jelikɛ cɛkulu tɛ kelen ye n'i ye cɛw falen ɲɔgɔn na i bɛ bɛn don ba don musow tɛ kelen ye tobilibugu kelen tɛ. Alasa a b'a la ka ko dɔ kɛ n bɛ fɛ k'a fɔ de ko fɔlikɛlaw ka ko fɔli jigin filimu ka ban. Bɔlɔnɛgɛ min donna sanu de b'a kan ko trésor gansan don trésor de y'i gansan warijɛ la fɔ ma tɛmɛ ko 230 sɔrɔ mais Isa Traoré ko k'olu tɛ se ka k'i bara la ta ka den dɛ ko ka ba kelen d'a kan k'o ye Arasa gansan ye k'olu ka bori don ka susu don ka dugu kɛ Jelibali bɛ ko ka dasi 400 d'i ma ko k'a faamu Alasa ko k'i gansan o ye plongeur mankan ye mais n bɛ fɛ sini sɔgɔma tumani ko na den bɛ fɛn jumɛn na ka nin diɲɛ ye. Mwenye fly kendo, ali mwenye ali fusulu kurano, bari kurasi bani ashimuka. Chenye muri kama ngere ko fado na la kai kele la toma la kana tiga la tana le la fado ala no te kala momi na kala patala. Nebe pe ka do ka bo bisimiya aba hamuna ala hemi ma ko abla sura tulu ma ngala. Ni ma onya do ba ko ngala ko en ko kala ya. Kato ke mama ita te ni be mi ye. Ame dire ti. Jawa bino ne ko jamane. Mais maman, wallahi n'a tuma ni nɛgɛ di ma su in na awɔ a kɛra kalo 7 kalo 9
Yama. Ni tafu mindi ma kene alagami jecho. Apa kana morke? Excuse. Mikla ka ilo dima. Ni wuro de dia di mo dia. Abana. Konanga. Abarikanye kana so dalura. Kwaya jumene wante nadi. Abarika bola ne katla sanu kelelo ka fateu. Tiu afri. Di. Ah. Semua kena dipakai. Jawaba bino kutamanyela. Anga faraja umalombaliya. Wallahi. Arasa aje bulu tekeke. Niyo fani nyona. Ibi bedo badu. Wangai muso dikeke. Ali surabaro jora muso dikeke. Jeba korome muso fila furu de franciro. Ai. Abeni aje muso manga. Nobe sena tabila totumiko. Ah, ndo kama bise. Barigane sango bunyade. Wapi sama diko? Abarigane sango bunyade. Pare doa. Pare. Akera Otumana. bako nontoye. Ada kuasa ka dima. Mujuna ni bala. Batani kele. Kile bendo ani kile bodo. Tele bito, tele wito. Usula ni me usu. Sikatola. Rasa. Nabi mogoje. Kona bi magonya sikatwa. Kon sikade mo shirifu na murtani. Shirka mode. Rasa. Yado da rasa. Cuma ni dia na Abidjan. Fadeu ye umai jaman fo baba. Wallahi fara. Mun wati. Ame tele soka. Jeli baki atonga ni yero ni fo. Amo. Mena lomina. Ne seni menimi. Bana ye soro kala do. Ne sigilendo yero kelembe. Fade njugu kono baba. Seni be kari domina. Nemase moto tigi mane so tigi pote. Tuya be maka masaya la sumaya. Ni dane do kama. Ni ala ida juya ni kama. Ibetla ka juya ni pampeu. Ibetla ka masaya ke. Nenena Abidjan. Mbafe. Abidjan sira kana jo tuni. Rasa. Televinya anni avion bina fi billahi fo arabi bo. Takunya kelipeu. Yama. Sherifu si. Ambe tele soka petro banao. Mona nche petro bana. Nere kuma mi fo petro bana. Nena nan khalifa. Tumani je nyauna Abidjan. African je nyumau Abidjan. Munu ye setigiye. Uganda deme. Munu ye rete setigiye. No bese ka do uke. Tumani denye. Ala kane bo fade nyugu bolo kane bo jamfa jugula sa. No tele mama tumani ko de nesegena. Ya alama
ma furuja musomina unike sumurumba wojogo duntila nite wono madia iladu inala mi ketentigi yejona tentigo na dengo waso kila gigatala ko neka shaka ni balole Jalimso. ibe fakoliye Babalishi. nera de benjeluso Jam walishi. Palikalo ay sabari ay chung. Iba kuma ani dongili tikele ye ba ni kuma bala take a dongili bi tani misigi mi yo fogo jiki. Asa abai femi ni ma legesado. Ba neti doni ba langali ble minti seka sebeke. Nika doni ngela langali la tugone mim take makunyana. Abariga salo sungula ayene wele tehudo kume nega temisani do. Ay toga million turu taka nega patke taka ka garantie. Nede arasa wele ngakele amba ay ala togo do dina makoni la barata. Kletan duru kono ko do be voila. Abariga kletan duru la banu nyene wele abiya ka tutere fladia ka wapi wora fladia. Atirike jotugo ni aboy telike. Kiko ki kamera kanendo ko mune do ne kamera gango faya nyana wora arasa de age. Dai arasa lega sedido. Maji kali kwanza mikuma blea mikuma chama sui abariga wali manona arasa dutera dilane ma abija duni manjo flo mami kumande ka senchena nangama ambarabo Jadi bagi ini mama cuma ni kumpulin dulu pengen dogo dulu. Bagi, ni apa malah ni nyara cikile ni, nyara yogo don kane, masih nak jangan dia bulu balik mana, nuru soma ni karabali soma, kayu asal ni koya mamuru ni, siribela bagan ni siribela kalah ni, follow dong kone dulu ya. Kalau ne fana min ni, kan tama jangan dia bulu balik kan, ibu nak bulu lain deh sih karena bersasa. Ya betul kalau dia itu pelan. Korban tiko. Jakari jango ni kaya nganyobe danguna.
Kula, kabo nyoma tona, wangu wa blala ko, ita lahara, ala
kala ne me se ka kola kala te fara ko ka no ta ni ne ko la de ko mai fa de nyane ni kidi kan so so te ni ko bu ko firi firi mama to ni mo ne so ni ne kala de fola ni fe be ma se ka kala de fola pe kala ne wala de so kele ye ba da de ko ari ko le ya be fe ka pe do sasa nana abarika ndiye ali manguzi gunola afana kulubali ni akwa wonde ka pari danza bogo sone no ali manguzi bogo sone le no namo peti mama baki furuso de marable yo kimeshe mangi ni wulila kase chiebe la ufe ni ba fe ka muso furu ni lo marama bo che anyanyini kimeshe mangi ni soye o yese juye namo karsige aramaye terabu tigi de fleka kumata awa abarikanya ali manguzi kunola fa adiaranya ibi ka suku ne ma dɔn fɔ ibi ka ayi lajɛ ayi bi ka ɲɛ lajɛ n kɔntannen don sɛwara kosɛbɛ n bɛ ala fɔ Jelibaki nin ye Jakaraja ye n'i ye kɔnɛduguya a sababu de ye nin ye n'o tɛ ne ka ko tɛ kun kɔnɛdugula o ne ta bɛ ne ka kun nanzara somaya somalankolon minnu bɛ ka somaya tɔgɔ tiɲɛ kɔnɛduguya k'olu ye soma ye ko Jakaraja tɛ kɛ mɔgɔ ye ne de y'a f'u ye ko ne ba ka wusa n'u fa ye n bɛ taa kɛ somakɛ ye k'a kɛ ɲagwa ye k'a kɛ jinɛtigi ye kɔnɛduguya a bɛ kɛ alimami ye ka somaw laseli hali ala k'a bali. A ye fɔli kɛ n'aw ni ne karila ɲɔgɔn na aw b'a dɔn k'aw ma deli ka soma ye. ni ko cɛra ka ban masiba ban jogo da yele awara ayangani daya ajigi Jakaraja mama bina sigi ka ɲɛsin don kɔrɔ a ye nin de kɛ i b'a dɔn kaban dɔ la a bɛ de a ye nɛgɛ cɛ fila de la i hakili b'a la wa Sidi Babaji a y'a sigi k'a ɲɛsin a ma morikamalenw ka ala deli sokɛ a y'i ɲɛsin a ma a y'a jaabi Jakaraja ni mama y'a ɲɛsin ma ta a bɛ komi i y'a faamu de la ni maa min ye sari kɔma jɔ k'a jɔ i la o tuma ala k'i kisi a tɔɔrɔ ma salamu aleykum namo ale cɛɲɛro sɔgɔya dɔɔni na n kɔntannen don Jakarija a nana kali nɛnɛ kɔnɛdugu kɔnɔ Sidi bɛ Bakari bɔra sisan k'i ka ɲɛ kelen kɛ ka mugu ɲɛ kelen kɛ n fa ka kunya kelen pe kɛ ale ka sɔgɔya a b'a ni arabubilenw ni siniwaw de cɛ ani tubabula ale tɛ sɔgɔya kɛ yɔrɔ bɛɛ la sɔgɔya mana k'i ka kɛ ni maɲumantɔ mɔgɔri ka kɛ somari malo t'i bolo bɔ sɔgɔyɔrɔ i ka tobi ka kɛ somadi ni ala man di e ni maaw man di sira t'i fɛ i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ nɔgɔrɔ janko ka mɔgɔ wɛrɛ bɔ nɔgɔrɔ cɛ somaya bila i k'i kun mana i ka tobi wallahi tiɲɛ don mama ne m'a fɛ ko kuma man di bɛɛ la ma caman bɛ kiri don i kun na k'i ye somadi o tɛ somadi mun ye Bakari diya ne ye ne nana suni nɔjɛ ka nɛnɛ n'a k'a sɔrɔ a ka di n'a k'a sɔrɔ a ka kunna ne ni Bakari mana kari ɲɔgɔn na suni na n fana b'a yira la ko ne ye dɔnkilidala ye depuis n wolola ma siran wallahi kɛmɛ
Shema Nibisola. Nefla Franchella Che, Nijona Manja. Sawonsa, Nideyenda Jo, Doningela, Sawonsa, Donibe Frega, Fenta Boila. Bakari Kadinye, Yakano Komi, Alagira Kanu, Joya Mina, Tabini Bakari Manyoye, Tabina Manyoye, Nema Deli Mwana from Mandeli Dremekina, Memo Kanu, Harukote. I'm a papa of Wansana. When the devil is in a trouble, walking to my one of the Shina, one came and lived and I gave him the echo kind of sugar and the one will attack at you. Sugar, mamma, in my sugar, I feel that in London. Chakari, Yanko Kanye, Ikramo Kekama, Fenkenye. Ufa de New Fadi, you are coming from Go Tikwale. That is to never up where I never did my father. Sumako to Gumana Pona and Pasika, Yaduna Pasika, gentlemen, one of this on that, not a happy ally, Sumadam Osumurubaka Nuye, friend of Puribona, Modimakiga Farana. I told you what I did, Surubaka, Karaka, and no one ever Chakari, will you give your taking? And will you get the friend of for me, Manipulate, Pascal? So, Marani, I do Swaya Mema. Namitara, Amisi, Improve Unuka Horaya, Kababurefu, Unuka Horaya, Umaima Kumaimuna, Ubera Jirefu, Ubera Jirazo, Oniku, Shamusin Sanarifu, Ubera Jirazo, Oniku, Omian Toroshu Nandori, Mafie, Udo Kanti, Alaka Hinala, Nive Wabure Trikei, Amet Salo Style Makilinka, mais ala ka minji dɔgɔya ka bɛn ɲinama 2025 o ma kɛ ale ɲɛna donc bɛ a ɲini fɛ I ka dugawu k'a su ye an bɛ tɛmɛ kuma tɔ fɛ. I will in a minute. Silence. I will in a minute. In a minute. I will go job. I will in a minute. S'il vous plaît. Mama boy mommy hina sabi hina I will kajo in a minute. I will kajo. Merci. Amedo oke alaka hine tabane antlame subela. Alaka ya fama kaya fa ambangi bogoma kahina na kahina ambangi banga fulala. Como lu hina na fitin na toga alaka hina na antlame subela ti. Ayausi. Merci. Alaka osara. Alaka sajama kaya. Adama. Bari la ishafori fata kufabe. Mame droge ala ka hine fai. Wallahi. Ame droge par fai ala ma ka hina. Ke sunu ro kurai. Wallahi. Bari ka ne brum na ka ne brum no mo check ala jena. Ya. Ukala biabu. Abia biabu. Oui. Ababo. Ababo. Bide ake ba jesna bi. Ha? Abina wate. Ne karam kubati. Karam kubati. Mission da la kena ka ba janzabi. Ibe mere itai yo mamandire. Me ba yo ko so na ma. Wa ikanira ala bila kanni. Abe sa no fe mo. Ha? Anga sake meni sando du turode. Mama. Bari. Ay kuma tama fore. Wallahi ya. Mentima. Wafa. Ne baba na
Wamba fato. Kato. Wafla abajansa. Bagele afapana fajansa. Bafla kabagari jansa. Koko dinema. Bagele fle. Koko ke kado soba jansa. Bagele fle. Nabaga nana koko lu jansa. Bagele fle. Koga kona dugu suba be jansa. Bagele fle. Koga kona dugu alimami be jansa. Ka dugutigi be jansa. Bagele fle. Koga sigida Senagu Senafabugu Anga Senafabugu Koga be jansa. Ana Senafabu tola. Awo. Bagele fle. Koga terike jansa. Anyi ngale. Aha. Voilà. Piano fora o kauta kemefla. Falgela o kauta kemenani. Adila matu ya mino. Aganya fote. Voilà. I can listen. Kamera TV ko ka ofere jasa. Tola TV. Ko mi ma ni ɲɔgɔn cɛ k'aw de b'o la ni ɲɔgɔn ye. Kakana ni togoyi akana ko imla ka suma on dra suno ko fi faka o mena karadi Yani sunɔgɔ ka maaw minɛ a ye buruladen yongo ta mɔgɔ tɛ taala dugu la yen tɛ gansan to ye sigi dugu la yen tɛ n'i ma dugu kan mɛn ka tɛmɛ ni Bakari Sidibe Jeli Baki o bannen kɔfɛ an bɛ maa 2 minɛ u bɛ sɔrɔ ka tɔgɔ tɔw d'a ma a ye Bakari Sidibe lawuli Kɔnɛdugu k'a dɔn ko Sidibe la Bakari Sidibe balolen bɛɛ k'i ma don a ka di n ye ni Bakari bɛɛ wele ni mun bɛna jansa a y'a jansa k'a di maa dɔ ma n t'a fɛ kɛnɛ ka ɲagami. Ni Bakari bɛ wuli a tɛ fɛ bolokɔrɔdala de ka caya a tɛ fɛ jama ka caya kɛnɛ kɔnɔ maa yeli ye ko dɔ de ye maa dɔnni ye ko dɔ de ye Kɔnɛburulaka in labila k'o mɛn de sira 2 minɛ sama denmisɛnw ka fosi. Usmane Bakari bismillah dozoba bismillah famat dai kabena halakan dai mama ko mate ako baki ako akadiye kaye de kanu ye chen akadiye kaye
Shemande, Yoroni may have to get Jonah there. Baki Juruni ya form, a fonyana mawin, the force we Sisa mena don't lead them in a sisa. Cabinet supole to mani dento man don't clean la from money. De kada mashika na koinje nimi na cheni ebe so yere wonyini kebele na shu mashika na bani
me unadia sababu na ye juruni ndole mele komi inardi matena musoba chene ne joya nindo na ye juruni ne sumani de urala kumaro be korowa kumaro ne mana sallumi bibe nyana fi Mati mamuro bali mati mamuro bali mami ti kota fana bakala o de mamuro bali bare ala mi ka mamuro bali de amena shuba Aisha sita mafeda na paro kanuma nani fana bae ana tika shejita bari ma chamante ina njiye Bakari sigi medon fiha ni madeli demule bekano demulo kaya nasra usmani isabun nabiywa toma usmani kirami malayara akuti mamarwa nabila usmani anana diaro katate dafe suni naikatuma Manashwina mipara Nabila Usmani na fokata ala kawele sirama abe kurusiwa ama yere fokata za kasayama fomere makeni maloyate mamaru ye fugula bon chekile minye dugukolo sambe oye Usmana ye ate Usmana fo na mafula po o kera chekele minye faya Usmani bedo kienoni ala kinito fade jamfarabe ka abijano ya mulo faya shinina Usmani de ala de chekuma bawirana abijan ta sengola tuwirana ta doni maga wirana Notele voyage ni kochara kojugu Usmani wuli kijo nimeshamali omana kijo sigila mnemi sigila flemi uya abita mayanya la kalibaju mununa na sunina aye telefoni ngere na donya resire kwa daka telefonu ubo Nechi kamera mani mobe barora Monide kiki nyeshi parima ida seze ida flewo itoke kuma tede enteri iterkadu Sandera jina kana nemme tuloni yamolo neteri de banyu majina kana netere tuloni yamolo neteri Kama shamade isigide kuna nimeshinda yesera di kuna bikede gasera di budo Bagayo Sibik Akariye Cheluki mapute mili duru ni bakari nyoye jelu yu fere mene kaki meka fere me sama abosema de ma kofa we ala se mesa ko kemeni Kanya tu to wala filadenge Kate komotiri kite se karavali ke Komati golo Bakari mbejuru ni mfie
Neduruni fora batajoye ateniaro doni. Saya mana ke motola ki se kola wara batajo de da fenge. Bukuro ke la mi to kansani. Duruni fora afola sireni kora banyoe. Saya tu mana ke moto ko sujuru bi woro che ki se kola che. Burlai teke la feni Godumani koraveli Godumani koraveli Saya Godumani koraveli Kato andala Godumani koraveli Saya tole kolo se valia Saya mana ke motola kikari ala mama Ini bahari sini, jangan sampai amani ni kade, doa ke mani ni kade, nanti nama mai, ini suine, kena kerana semua wilayah Sumatera Selatan, nanti ni sini wilayah bahari sini. Usumani, namu, jangan sampai. Bagario! Sipo. Newawa, ani bijem masa. Bakari ne bisra femi yedi akolo ibado wa. Misra afade ntonye. Imana fade ntodu fade ume fade ya kafi elono. Ore kusa ne masonga na kadiala. Kafinya bakari itelo vedo na usumani. Akadinya gimma kumesana damala marofa bakari. Gitari fada ma gitari mangama adoni. Nite woro lantene loma abe woro ni juguyari kakorowaya ni juguyari dembe kede manumani ni woro la woro kakorowaya woro ni alami beni moyuani ka alato jamango ka alato jamambato ke emuna salomi mamaruna nantene ka segintene mamaru soma yere manamba anga baroge de wati momuna salami jedari bana Baba ya fanyana tumani kone ya fanyana jinya tere folo bena ngerima no ye jumasi e to buga mako jumasi dende na wala la jumasi tonya fe ibade me ka de me no tere dugu ko do ye jumasi do ye mo jumasera dugu ko la mawita ma dugu ko sambe kutake dugu koloni safe umana salomi ibetla kado dugu koloni korote joye kumake ko bebe kundu koloro ite mana wole jumasi ina do kalana katla ka bela dugu kolopo siraka na dalo siraka abedi ala te abedi talo Nite wala tele oya mamaru kadonye Nite wala mardi fe Fanga jigi na mardi fe Namfola na mardi fe Kadoni ya jigi mardi fe Mardi di mado He Ali di be koro we abi kono jamo we mo debu Ukono biri mardi madonye te Nya wala abla jabola Ni aba gofo After you want to police to say, ni bulende jamasu no de bulende police. Ni do wala tata mado ni ado tenina teni mediala imana do
Ateke miliartigi jiya kono ale de be ke don gele abe fo do ma ko don so o de nana ni don so ya ye jiya kono fa jama beni talo isira don so tere ma tuman ko ne ma wolo de na ngono na denne ma wolo ala misa fe atoro ko damina be la gosi fade umanyani ka toro bade umanyani siginyo umba toro aka ko be friki fraka na ka ko min damina jara la banteja oya alam sama donye ka dia nyanyini atesa ala bota ka saka nero am sabi unisu ebeni mari ko na tere akete kala ke tere na don asikare te ulla yaza kone jibana bane dende mana wo juma mando akate kagere ani kagere dende na wala juma fe ani kagere akate kagere ale di timo akuma me nakera fenye masi tese ka fentigi abali la yana ka ke fenye fa dusukolo ba abali awe ke fenye mama de unisu ega sita ba dile kata ditgi ma usumani denne na wala sibirima nakera cheye ibaga mo den fiye nyanyini no tele musu de baga adama de yaro no nite jina koye nite lonini demisani ni sigilim ifa koro ka sigi mo koro balu koro je ina ko jamanya e Bagario Usumani jongili la jina para tumana ngona ye wuriate tumani mesa lomi na mona ye kona beta lomi oya soro nete bere bo ya soro ke ba mako sande de jina na kana foma kulika o so fonga o so o meta so munna ako sansa banyina ngofe ifa be dina to ni fate lomina majidna soro mu besi ka kamfanya majidna sigi ka kuma kangele fanya afifa e ki kawa ngobe hallelujah ne fo baba nyana ngone bita jina soyoro la ko musote wa jina soyoro la kanga da soyoro ninga nagara chie woro kana tele tunya kele nganga nagara uya woro ki pamfai so bulate esi jamanja ta ki ye kona dugu usumani hakato nyero neva bakari ni kanu ya lengi andara je kana kalifaiha ni se kalpa ko netese kola nere te fenno wari bagario chiati bagari siriki amagaruti araye amagaruti mamaruye kelati bagari siriki chiati bagari siriki ngara mamani fukole bena mokenya dia sigile kando kwe dia jole lo kando kwe nena le lo sayele mala neni mumoto so kama shamande I will love you arabana sasa I so bad baby you need this usumani namo jeli bagi huwa hey bagi muri bana muri no info
Lola ay duro jigi na doni. Kema shemandi. Ita baka ni sense do. Abar mani. Permete. Ay sabara re kema. Imai filme ni bika chengwa bika ready. Na fara sanyelama min bi ye o kaye na ni bɛɛ kɛra filme ni kɛra or que caméra bɛ a maɲi a y'a to media ma a k'aw sigi n bɛna micro di Maliki ma fɔ ma Maliki b'a fɛ ka kuma dɔɔni. Maliki kɔnɔ bɔsi. Go to Sobada Soganika. Mama cooking food. Albi konya dugu ma bagar la folo wallahi bagare wallahi anga horo abla chere bagare billahi ko songo ambal ma musoma akas doni refi sunna masri kemi me amba ko te man tugira ko ka to wala aya kuma fa la kuma me ay telephone fa ay boronna ay sawari Petit, on va faire téléphone clip là. Bari ko k'i sɛnsɛn k'i la don baara la k'i la sigi sɛnsi la i ba denmuso bolo ka sɛnsi sigi face à face. Donsoba bɛ fɛ ka kuma. Bakari wulilen sumayalen don tali salen don. Manoyo! Capuchin. Juruni fola nyafo jigi sanoe kafo jigi samoe irama sapo sona mansi kasaro morige aparikanye jigira jigi sapoe mori Ibo ye numu ye aderanye ba amo ke folo min bɔra maka ne dolita ana ɲɔgɔnna k'u ka sira minɛ kana fara bɛ sigi la a fɔra de ma ko nabi yuba a y'i ban k'i sigi yɔrɔ min na ko kɔrɔsilen a ma a u ye fɛn dɔ kalifa la ye k'an bɛ taa k'an bɛ na ba kankira wɛrɛ ni bɔr'o kɔnɔ balaja kan tɛ bɔr'o kɔnɔ sorijan kan tɛ bɔr'o kɔnɔ fara bɔr'o kɔnɔ farakuru bɔr'o kɔnɔ kanko bɔr'o kɔnɔ kankunba kan tɛ bɔr'o kɔnɔ a sinzira yɔrɔ jumɛn manden dugumakolo sanfɛ minnu sigira ka filɛli kɛ fana n'a dar'u la ko fɔ an dɛ kuma dɔ donna n na n b'o fɔ dɛ Jarasa ko k'a f'i ye k'a b'i ka bila la Sidibe wasalon tunga ni kiri misiba jangi ɲininka ni kɔmɔgɔ tɔɔrɔ Fati maladɔ Fati maladɔ sisan a ka fa mago selen bɛ tura kelen ma ba ni fulakɛ bɛnna i bɛ jo tura ye ɲɛfɛ n'o ye kumuru ka taa yɔrɔ min na taa bɛ kɛ o nɔfɛ mɛ n'a bilala kɔfɛ a bɛ fɔ ko misiw k'o sumaya dɔɔnin o ko tɛmɛti masakɛ ka tɛmɛ ko ne de ko masakɛ ye so Jampa mani ma waati min na o y'a sɔrɔ i tun ye soma ye mɛ n bɛ fɛ ka dɔ fana dɔn a la bi tugun n tora Mali la i ye wari di yan a barika waati caman bɛ to ka nasɔngɔ ci n ma ko jeliba nin y'i ka fɛɛrɛ a barika courage ni ka ko selen ye ko san sera. Jeliba a ye sabali i b'a dɔn fɛn o fɛn bɛ ka fɔ Bakari ye su in na a bɛɛ ye tiɲɛ ye mɛ fɛn kelen pewu de bɛ yen ɲinɛ kɛnɛ kɔkɔ dɛ o ye jumɛn Bakari ba sababu wallahi
cɛw ti kɛlɛ la dɛ baw de bi kɛlɛ la n'i ye cɛ o cɛ ye ɲɛfɛ i b'a sɔrɔ a ba ye sɛnɛ kɛ fɔlɔ wari cɛw ni wari don kanko musa taara Makan ka miliyari 500 juru don Américain kɔnɔ a ma bali ka sa Bakari a bɛ fɔ jelikɛ ma Abidjan ko Baki ne de don Bakari n ti kuma fɛ n t'a fɛ ka kuma caya n nana sababu de la o kɔsɔn sababu ye Jelikɛ kuma caman ban dabila mama ka na dimi mama tɛ ka na dimi fɔlikɛlaw ni dɔnkɛlaw ni jeliw bɛ 20,000 d'aw ma a y'a to ma a ka fɔli kɛ ka a ka na dimi fɔlilaw a kulo tɛ kuma na ko mama k'a ladimi mama ne bɛ e dɔn n'i ma dimi su in na n'an sera sini ne yɛrɛ bɛ ban e ka jatigiya ma b'i bɔ Jadi mama kila tibi fɔlɔ. Mama. Tumani wɛrɛ bɛ yen. Tumani wɛrɛ y'a ka ɲɛnamaya kɛ de ka bolila sigi de la tibi a ka cɛ dɔ kunkolo tigɛ ka cɛ dɔ lakada. I tɛ kuma ni kunba tigɛ bi n'a bɛ kɛ Fabe Sango y'a ɲɛna a b'a de bɔ fɔ a yɛrɛ. Wanda fɛ maa tɛ kuma tuguni. Maa tɛ kuma tugun. Dumuni farala o. ba mugan filɛ mɛ nana e sababu de kama nka i b'a fɔ Bakari ye o n'a ye min kɛ ye su in na a y'o kɛ ne Baki ye ko nka ko ne yɛrɛ de bɛ fɛ k'a dɔn parce que yanni Abidjan furancɛ n'i y'a jateminɛ ka taama bɛɛ b'a dɔn anw bɛ ka taama ɲɛnɛma de nɔ su tɛ lala bɛ salen kɔ ne ko ko cɛ ɲuman man ca bilen mɛ i b'a fɔ Bakari ye o lala bɛ salen bi cɛ ko ne y'a dɔn bɛ su in na. Mori kɔnɛ dunun kan ta. Mama isi sigi le ka baga la tibi dɔɔnin isi ya ani tɛ la isi ya komi tumani wɛrɛ tun bɛ la tibi cogo min na dɛ n bɛ fɛ mama k'i la tibi ten dɛ n'o tɛ min kumakan bɛ ne bɛ sukoro ba mu ye tɛnɛ n'o tɛ bolila y'a kɛ cɛw kan. Tumani de y'a la tulonkɛ ka bɛn a saya ma e tere ni mama tere bɛɛ ni ko jumɛn kɛtɔ su in na diɲɛ bɛ min ye b'an mugan dira ko fɔlikɛlaw ka fɔli kɛ a kɛcogo la ko mama ka kuma ye k'e ye cɛmani ye o ma bali ne na o. Sobakɛmaw la pote doladegebaga ni kotigi tɛ kelen ye bɛɛ ti kotigi ye dɛ kelekuru sɔnbaga de ka ca Abidjan bɛɛ ti jotigi ye jotigi de bɛ sɔn. Baki kɛnɛ y'a dɔn i kana baga la kɛnɛ y'a dɔn dɛ ba sɛnɛkɛ tibirila nalen don Israɛliw min ka di baga tigi kɛ k'a filɛ kuma tɛ saya ma i ni so sisan saya nalen dɛ olu min ye ka sɛnɛkɛya kɔrɔ tumani wɛrɛ yɛrɛ min fɔ a y'a fɔ olu la sigi yana ka sa k'a ka pogo don cɛmaninw na Bakari est-ce que bɛ se ka pogo don cɛmaninw na kɔrɔ dugu yan jɔnna cɛ bolo yan bi. Sabula ni kwa veke kaya sraswa metunu nanone. Kita semua ni nak.
Kajatu kari suni na kodo kema kona ye Mbeke fade utoroko ye sini Afara sawo Nana yo Nana mwana idu sotante Jagamba fe kinene donina Yani kinene liga maibaka se donino gwe Soma kamalongo puchun awo ya fashina da nemi mbora la ukabwana Baki Kajatu denge Kanine nasro Ite jaraji Sabulani baki baro Bakliti shatire somala Atena koki atena ko baki Ale de be koni fitini kiyete Kike daga bondala ye Nasro ite daga bondala somaye Angana ba feki nene norina ni muso yi kodo a cɛ ma dɔrɔn a bɛ den barikada wolo a ye ne ba jansa ka bon nafolo ma nafolo ka dɔgɔ dalu de bɛ nafolo sɔrɔ o b'o sɔrɔ ni ye soma bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka dalu sɛbɛn sisan k'i tɛgɛ kɔ a la ni tɛgɛ jara nafolo ka don i bolo n kelen bɛ yen soma bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ne kelen pucin mais mama ɲani fɔli ka taa ɲɛfɛ n bɛ 40 d'i ma sisan mais ne tɛ c'est à dire fɔli kɛ quoi fɔli kɛ wabila ni kalama sa ko mine fɔlɔ ari ne y'a fɛ kɛ ɲɛnama de Ni do fare nyona ka dinge do fare nyona timi be do ba fate bansana te ka wo kaburlo rote onamate ka tagate o bege te denite o te konyana bo Uzumani tafe aika kuma tumu Bagario na fara sunguru bai na bife tiabe giribo ni na fara bife tiabe Abuja ni na fara bife tiabe giribo te na fara ye sunguru bari ne manya na fara tiro nya finya na suni na fara tiga kono tenye ne na kasro iwese kola mama depuis ala yi ta i ma soma ye soma tɛ yɛrɛ i ma ye k'i ma soma in ka bi ye soma n ye bɛ fɛn dɔ yiri la depuis wolola fo bi i ma ye k'a fɔ ko dalu minɛ taa nin kɛ o tɛ dɛ n bɛ fɛn dɔ wele ka na o bɛ kuma ne bɛ sɔn o la ne ye. Ijo duro ikaneni mpakari tonyona
kɔrɔ jitori ne bɛ fɛrɛ ka sa muso wɛrɛ yala cɛlankolon man di ne cɛbakɔrɔ jitɔ ni tugu na bɔ tele kelen tele fila n'a bilenna a bɛ boli k'i to ni jinɛw min dun sajugu bi dun ni sajugu min dun wɛrɛjugu min dun fa nakun yɛrɛ tɛ k'i lajɛ an ka na yɛrɛ so. Wantita iko nere de kwa mangoma mabranye mishora ledu horongado na bori da nima ke be kan nyamadi bari beba do ebi wala mama ikanu de aikanu
jeli musobia kabina takunya kelen fote ni sona ni ya maria boy mara mi kemeshi ma de janea o de ni nyona dogli dala pe hashidi fo makini parce que Eduardo na tari sokono a valeur est un million plus woro ima so na fo le dogli da fe tu na hashidi mama nya mi tete kemeshi ma de akagala shebe kakanu kofe kakanu nyefe ima de ka fuike dormata ni o so ko tatana wallahi ni ni ngashiti ni awon bale mo to ni ni njira mi ko ni awon jira kemeshi ma da barka wallahi mi goro ma fado woro so ma barka kuma ya soro yoro la jeli bagi afotu mani koni de ka barka afa sara to mina kayo be mugu chika buru kono ka shura kono nya ya fa folo fa oni fa na be ko to so tibu kone jeli bagi shara da bele de au kambe pour les canons na blali mako ni ya pour les canons na blali malo be chemani wolo ngai de tenche wolo de chemani chemani ne chale nga tenche de mancha nyoda fowle na mwani bakari ke joye nere fana ba swabe ku ay bakale na ma jeli bagi ni manya nyamagala yako ibi jatigi mindeli ba nyini ka do na fa ko ni be fe ka tu horo ko iba jolita iba ka ko mini docteur be fe ki frage na bi jolita ka analyse ke ni e ka tu to frage nya analyse de kasoro ka kenja ni nyago antene dede atene muso be wasoro ko nyago antene nyago kuntini afa bali musoro wolo lala ni amala siri be dende ni asajo jara dende ni asiri manjara modende ni na enwanye domino domiche ni na enwanye sameni mino bichaila ni na enwanye kalomino kalobichaila ni na enwanye samino samichaila samede nini burla ide enwanye kasoro tokatila ibitoko tigia nene ke atujera de enwanye kasoro daula tila ibi daula tigia nina enwanye kasoro ila kodo nende ibi la kodo nina enwanye kasoro fenti fe ibi fensoro medro kasoro domina kala mambade kube nofe aya sumena mwembe kuma kunete dana tigeli fede kananga so katlaki dana tigeli kumari dalenda na kombi fendo mwembi doni kala feo chubuna aya koko wolo flake shukela kite jango so ni fele ka konangi ta motola aya ta motola tukutra ma fentara karata kata bicha aya soro nyasa flake abiyante shwe mbara ka so domina itika tukuja flow ya mwana konga tukasumu nya wala mwana mogo be chemo chou dela ne mogo ti chemo ina burla ida kulushi mimbila yila go toza ya benembila mama adela ka fenama nafia kule bola ukakwala nina dora mami no bia fanama yuma kanota de ko ita imado mashila mafia ko ko mania ide yuma ko ita sharu badi muso deni ko ita malo sisa nani ye ajuru mini nyana sai ka fa kaka nata ay ni sana na ko e ko bakike bia ngoni nek sele ya sababu do e sababu ya ako mesi amikoro so mummi mikoro na nabi kan tongili da kabini alaka da so fe ya nabo oh ni so fe ti da bo bi jeru je mikoro na ya ma shemandi ima da boroba bakari diambe jole da naje nine poraya ni do faranga ni ka mo do di fe ma faranga ni ka mo chama mo faranga do o tema de ngo fe yani samore che bagari ko folo ne fe ni ngane bagaru bangu chube na fara bin dali do da bagari shuina bagari ko mara yani samore sayere mache jeli baki mafo ani doni wala bakari pep na atia kono tomi ani fedo de bangela o kote nena na suri no kaka ne so kan sonjo yira sombaula
kayira ni nana sayele mala bari emaya ne wulu ma wuli ta kuna na mashiro de bagari mama mana de kadine boju yenda ko banya sande abanya sanda ni mane sege jani pasine makara kan pori kan se kwa ni ina dona la ala kana hera da kana dino suma tisini makara ko nyambo dino aka nta flade ate ala to fota suma ya ala ko ala kra ko tere ile fraka mi fo ko sanwere ko te suma ya ko suma ya ka ke sisa ka yi sansan ja tala mata kana bela mati masasa ibi kando fora iba yugu na makenya ni somo da tere pa frela amade ni bo kande Nako ni mai muso bogo kwati konota na flani worodo otumana tiba kolo pour que dada kiere che ni muso ya daba banyi shima na ya ko di madogoro na fika ko ba kono ana ini show farafina puche ni show so akabalo ko puche ni show hey maye ni mado tikrede me shina farina awo
ce o manja ima ya alisa espari ka wo ku mo bi da dore taw ala femi kiyedi mama yo de toble ka je toble krefe ka la fa bakari ne so jamana sa ke so to la to de sa na to ta karawa yani ka nangama ponia akitrie bakari kana sa ele manina ajabu tenya dawrari nya finya te kone bena fade jamfarote ne ka bo fade jamfarote mama bari muso mana bari muso mana muso pe muso rope muso pe filiga pe muso pe ketenge pe muso pe lecture no ne pe muso pe jugu pe muso pe nyuma pe nyuma mana kwale tenka dai ka ba tenka sa alsamia papa da moroba nyanzai otabo mari karumu mana bi ba fla fara kaka ke batale fla mama ka dima a tenjaza mina kwale tenyo ko soro mani kwale tererere yara fla muso pe ana fla pe frappé, m'a frappé, pas frappé, trop m'a frappé. Allez, nous frappons sur les allez, nous biye jamana bona grashuna shini ajabi biye nana ngoro na fali mama kisha lewula na albi na fali ko kuma tamo for sa yo my friend ya ani ngalo ko yi de fali mama ki patamango musa do fali kisera le pama le paya ka jeri la hara ko chamangera da to do fali ale afani na somaya urun lay do fali ani moya kelente mori be somaya do fali ko mori ba fani Allahu sona na ale sorama kona ale so ale ba fada ala so na mana ale ma so aba fo kwa tekre nai ala ga abi papa ko jama feve zile ka be an sere ko nyekse nani me fe sisa ibe na hami mi fala ka fo micro la be nyela ka yu korre te bi pani ka ga sini so ga tabi janga to so ro na maklale salama amaka amaka Yesu sini nala sini kuno ne ngon folo be karno wana ne ga ngon folo flane una bi ani bije femi be wa kala mani to falanga wal mani to boranga wado ne ma ka jeri bagi ne ma triki yo ini ka ma plasina frane ki daga faite I to makiara matoni o kranga ke e mana fanya to be to makiara ne ma awo naska ko afogo kele mafo membringa jaza maliki kone mena jaza soli mina ibala me obuke kurante yemeni temo ga disa kona tetela eruka irati kono ala dia nema ko dia ala e mo odima zigiru ko terendia kala shesa ba die ko kula no temna kesi baka ne nyamodi wane ba soli kalan jama fenela tetu mo kono fenele mati ekele ma beka bije na uja ka erizizre na ma efase bilai ala madnema iba la menace kono iba foka ba corona ta ko iba foko madelika bismillahirrahmanirrahim allahumma inni as'aluka bi alfi ahmada wa hayi muhammadin wa mimi ahmada wa dali muhammadin wa tusalima antu saliya allahumma muhammadin mustafa amini
na taram e mono ko ñay ngam wala e mago be femina diaro kada na tonin keneka no tele nana ya ne ka kata mali representer Burkina ni ne maganye a mali ganya rawa ni ne dum perdila mali perdila Manana ne ka shede tuziti Burkina chia artisi bebe jamana biduro artisi frale nyonga ambeta competition na ni mama tuma ni ganya na belo ko ni bora ngara do koso ka ni dere ma ganya do bali perdila Soni kare woro mate fly de. Toni egani na kara fly de bari dusu e jita suina. Ibe tsike baka panela. Ne adone e kia today. Amade liga fly. Tara hotel la ni soro hotel la nya fie go woro mate fly de. Clara kare re plaka control so. Eh, soma tu la dugu ta fait de contrôle ni de. Yeta kono banyasa yeni ma ni mama na do na Burkina be fane ni mana ma be fane mama ka do kombe Burkina tumare do be moroke tumare do tima ndati ma forta ka ba tima ile kana ni sera Burkina e ba fre be ni e ma ka embe seli me tumare tima kola do ni sera Burkina e ba fre be ko ari ni ma ka embe seli Siri goma ne bala goma note ika chebo folo bi abugu o tun bɛ misiri kɛrɛfɛ e de ko alimami ma k'u bɛna delili kɛ e fɛ yen o don ni bi don tɛ kelen ye dɛ e de ko ni mama donna Burkina ko n'aw donna Burkina ko conférence bɛ k'anw ta yan kuma tɛ i b'a fɔ o fali ka to a fila de ko ne da ko la ay dinu jigi ñe mama yuma sunogo be gba den bolondaw nyala we wila ka sunogo kodi abe fo anya ka fo chini hali chote chie shufashona baye muso tingambila ni dora ka sunogo sufe ni era ka che sunogo la pa fe wa ma ya bi checker diga baki dawla baki tezonchi ala hina na done ay kunoro njuya ni e dada de ko ka nema ne afọ kurungo ngone sogona fendo la wala kera on ga fika fonye femi ni femi ya kana isabe ala sa ko isabe bismillah mama hali ni mobili kundire e mashina ka nema ai hotel o chama be ni e kanu de miti ba ka kla kana kanso ni so mama kanu kama o ene fa abuja mo me abuja be no lakale eni chama bi fede ike jere muso ma boka pa ai mi wa tinga lo tike e bi yuma do kabine alaka da ama flafro kabine alaka da ama tunje tike la ngolo kabine alaka da ama ngalo tike kabine alaka da ama jaba ke kabine alaka da ama basoso mama bito o chokolo ma basoso ne re ma basoso fake e mi basoso ne e ferne ma ne bi ko kai ajara nyako ba ngolo afrani jena lakale Ule idenge foli launa ma kili segara ibina munge badunye sabula ni kali suninya kali ni jia dilane ma ni neni jenyo de do sura lango ko ala kana dine ma mo kana neso mama ka foli kala fe ne kala la pe ka program na na dongela ape ene kumai munu tai voyage going klale lola munu tai te going klale lola e mama yere jamfaka chanko me e ajui o fratroni me falite wolo jamala me kodo ke wo ambura sa me nyo so yi be shi na me baro e ba do kune su bai nana yo yenyansani ni fala jara muso nyana kanifo sebe ni goro bunde neka abijan tala diara
Ki Sumani mama ka abidanta dialade Nya alama kora ke Kalau kurat la Kaminanina amena jatiki baro mensi Awo. Libur lay tenge maye Iklobola. Bur lay tenge Anyini nanga koma ufe Kanyina ka nama ufe Kanyina ka saya sirafe Kanyina ka nene baro ufe Yani nga fo bur lay ye nya fo wolo folo Iklobola. Jatiki baro. Nuka mako jatuku baro ni kwa kala Sabola ya kena. atimi ko artisi da fo jatiki jolen kaki ko Abidjan. Ni jatiki debi konfa ite maye ite makame Katla kaf Akukadike. Anga ala Chena janina Sunna nesigileme Ale debe ka bakari flaka flefa Abito ba nyako maye Abina komike Abito ki nyako maye Mokori Inde bada nandewa Gatina bele do Ibara ni pare wula. Mera ite temno ni pare wula. Abi kamera infra pare ko shu. Muso jalani kake yawa Ni ba feka muso furu kan lafiya Ni muso jalani furu muso jalani kake ya La fegele mo ala. We kaba ko ide. Muso jalani. Nabi fa bi Ya fe kabo na bi fe na ti fe atika ma fe. Ni sigi bakari kira fe ikan lafiya doni Na mari kara basa. Lare. Ay beautiful. Mama ma kara fo ye hashiri. Nobody Angana amdana Menyama ko tanalo Ambe chakuni tanane Ni masaka kudu tanane fo Bakari adiaran nege Kadinya sunina Ika donge lau sondo dina Notile nene ma franyona Sabula ne masa e masa Ante frala nyona tuguni Nantara domina Ni jebana de umi jefrande Nanga frede diaro tuguni Daura yatra te diaro tuguni te Shintani duguti holi la lava Che alakana barika bosi tanino Ay, otike. Alakanina kusitani kukokalaye duguguluni sanfe kaye Yamariadi sintani ma kakaoke Namadia mamina gise maro ikaselide Kake sintani koro sintani madela etina fini soro itani guni soro Jiyantana jaida lara itokote fo Ibe mumfo sintani ye taisedi Bakari besu Ne paro ne di yenyo ne ka kere ya bana peu Puchini Sumani ne di yenyo ne ka fali tana tige tuguni Bakari yene la mono Jem fananga saraka selila Neni Bakari be nyona be san sababobi Wobo. Oh. Ninya wole abafoka wole rodoro Wodono bena nyonye Ye halala ni nera yera wolori Flakeni ni munke Wolude yikali nyonye Flamazaja lumazaja Kodoka na kotika doko Doka na batika doko Kolu yikali nyonye Ambe makoro maumbe kado minaka Kanambe ala deliye Ala kana malo sima yani kadi ala wanje Bakari Todo ufarangi yeteri Ale tumani kone. Mama na kodo to joko dado katene alaka Ala ni malo wanje diaro Ni
Burkina ne tana fɛn fɔ tuguni an bɛ nafigi barani kan nafigi barani o de nafigi barani don solu kana kurusidi bɛ kana na dɔnkɛlaw ka dɔn min kɛ Bakari Sidi bɛ wari don folikɛlaw ka foli don Sidi bɛ Bakari na ka wari don ni ma dɔn kɛ I sen tɛ wari ko rɔ ni ma dɔn kɛ I sɔn tɛ wari ko rɔ cɛkisɛ ma lamaga I sɔn tɛ wari ko rɔ dumunikɛla banu dana Bakari warikɛla ba 52 ye ni Ala sɔnna ma nin diyara ne ye nin diyara ne ye Bakari k'a ye 20 di fɔlikɛlaw ni fɛnw a bɛ ne bolo voilà a y'a di ko bɛɛ k'i ta bila I kun n yɛrɛ t'an kari a barika voilà ya jelikɛ min tun bɛ sisan se bɛna kɛ jɔn ma ne ba fila da la a ye tɔgɔw di a ye tɔgɔw di minnu nana kama u fasa ka da sisan an bɛna se Madu Kulubali ma Madu Kulubali an bɛna se Madu ma parce que maa minnu nana kungo la u tɛ taa k'i to fogo la habada sisan an bɛna se Madu Kulubali ma jarabi bɔlanko ma mago sa Somado. Okay. Okay. Amina soma foligamu.
Sisa amena se Jakari Jama. Madu Kulwani. Wanita wanya bachi. Wani Fatumani wanita wadi. Akabili nyaba mela. Inyale kala nyaba malo. Jurudo to chebanina mabose leila warima waride sarani polisi oile yawarati imana nyai terimima iteri sebenina jurudo to iterinina mabose leila warima waride sarani chandana merite otigire na bafati
ti kan fɔ ɲɛna fɔli kana kɛ sobodi le di an ka taa ɲɔgɔn na an teri basika ni kitari kan ti kelen ye kɛmɛ de wa tan tigi ni ba mɔgɔ fila tigi dɔ bɛ dɔnkili da a bɛ fɛn dɔrɔn k'a jɔ ni ba ye jamana kɔnɔ de ka di ɲɛ ni pum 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 Mamadu so kele Mamadu diga kele maru ni su cɛ o cɛ n'i y'a tɔgɔ mɛn ko Muhamadu i b'a sɔrɔ a bɛ ko dɔ dɔn barika bamara mu de ye mɔgɔ se cɛ bilen o k'a fɔ ko Muhamadu dɔgɔ y'a dɔn ko y'a dɔn nka soma denmisɛnnin la a bɛ se ko la a bɛ se ko la adama larabi ka barika ɲɛ su kelen pa 50 sira t'a la ka tila ka mobili layiru tigɛ ko n'an sera Bamakɔ k'a kɛra anw ye a ye nisɔn a ye mobili min fɔ i hakili b'a la wa Santa Fe jɛman ko mobili dira ma mobili nin bɛ sira la ka taa Bamakɔ ko ni ne sera Bamakɔ ko n ka taga larabi ka so k'a ye nin sɔn mobili kura kura y'a haramu k'a di mama ma ne bɛ yen yala kameramani ye naani de ye mama kameramani ye naani ye a fana fana ye anw ɲamakalaw ye kamera fana ye sunguruba ye saba an b'o to yen ka na n'a to ye a ka taa Ismaili ko ne i b'a dɔn wa larabi siyori i b'a dɔn wa kosɛbɛ ale de ko n'an ye jatigi baro sigi k'ale bɛ kɛ dɔnnikɛlaw tɔgɔ la pare ye wa an b'a ta k'a k'a ye saba k'a pɛrɛnnen don ko n'i ye dɔnnikɛla wele a b'i ja ko n'o ma bɔ ko fo n'u kɛra maa fitiriwale ye nka ma ni fɔ ko bilen nɔ Usumani Suware kɔni ye baara ye i b'o kɔni kalama Usumani ye marakaw tɔgɔ la pare Mali tɔgɔ la pare a dɔnnikɛlaw tɔgɔ la pare o de ye Ismaili Kone ye rabi siyon ko dɔ bɛ yen dɛ tɔgɔla TV bɛ yen tɔgɔla TV bɛ kɛ kɛnɛ kan ne ka surufɛn n'a balimakɛ Mari wuli wuli k'i jɔ dɛ cɛbakɔrɔ wulila k'a jɔ ye sɔkɔ nin ye soma rapɛri ye soma denmisɛnnin wa n'i ko nin ka fɛn o fɛn kɛ su in na a bɛ sɔrɔ Bakari a barika su ni na ba 70 la dakuruɲɛ kelen dakuruɲɛ kelen 70 ni fila b'a kan ka jeliw ni dɔnkɛlaw ni fɔlikɛlaw sɔn ba mugan ka ne sɔn ba 40 muso ka ne sɔn ba 12 a kɛra ba 72 ye wa a ma fara ɲɔgɔn na sini ni ne b'i ta fulaw bɛ numu nabila ka waso ni e ta sini kɔni nalema yɛrɛ kɔni i kɔni b'i fa awɔ caman bɛ kɛ k'i labila dɛ ni nana somadenw baro ka siw fɛ n'u ma sira fana sɔngɔdenw ma tara ka sɔngɔw di ko sini madiya sunguruba sikun kamelenba fɛ ka k'i baro ka ɲa n'a ma se k'i baro ka ɲa kana baro kɛ tuguni dugu jɛra i b'a mun sara ka pan ka taa n'a kɛra fɛn dɔ ye de ko jumɛn k'i b'a fɛ yen bamanankɛ ye mun kɛ i la su in na mama tumani ko k'a y'a dabɔ jala la k'a jɔ i la k'a dabɔ toro la k'a jɔ i la k'a dabɔ nɛgɛ la k'a jɔ i la tɛ ni sumaya la e dira ba fɛ mama ko k'a f'i ye su in na ayiwa mama a ko kabini na su in na a ye min y'i bolo o y'a ɲɛfa ko nka k'ale bɛ cɛfɛn d'i ma su in na ko arajo de cɛfɛn d'i ma ko kɔnɛdugu kɔnɛ ye cɛ kelen min nin dilan o de y'ale Muhamadu Kulubali ye seri ni ala ye a tɔgɔ de ye Ningi Nanga o kɔrɔ f'a ye masaba ka se ba mana fɔlɔ ni fɛrɛ kɔrɔ dɔw de ni ngolo fakar ni maɲa basulu sakɔ arabakɛ sakɔ dɛmɛjɛ sakɔ kɔrɛ saja kɔrɛ mamuru tu kɔrɔ mamuru jaba nɛnɛ ka si wolo ka dugu ma jɛ ka samara fana ka to dun ka kuma feere ma ɲuman ni fili ma ɲuman kɛ kɔrɔtɛ b'a sigi n'a kɛra tɛmɛ ko mali diko
mena kwa mafanya na folo yana mama ni ifo blindo abarikande ye ningina kana ani ningina bebe ye ngomongoro ningina kana biye ningina nganga biye ningina matiki ngana indisu kani shitene ni faranyona yeso makadele na yeso kaluka mega na meso warila amaseka yere gonogola na mafani ndo kiki yere gonogola aha ni mauti ni wanyere Sumaya akagele ako kwa mafaranyona de Muhammadu Koligo suma de ba nye ayere folo kasoro ka nye mawre na for suma mi ma nye ayere ni ko ko suma yo tefia Olori kawo to mu kanye jeri baki jole le jole mama ye ekraka bugaga jeri kodoni doni na ambela kodoni doni na ambela mama mama ya rodana fa kodoni doni ne mama ya le ne sa ye fa doni doni na akosina baba nzon na forola nga okote ako masa Suleiman na frère ba de bolo atete shi bolo ya abadi maruka free ah maruka free jafara balala ya afana ni jafara be kumatani ndo kona ma maruka free kona ma ko baki ala e kanu dulina na jeni tina ni kaso kwa ma maru ni jeni ta e kaso yara muganga ke ako orange mona dia maruka kawra ya transhordo arwado abalolo ne dara kasodo na do ko jafrenji na bolai aye kalikan kenyana mana chaka kore ko kalikan tila shenkantila nde poriko mama maruka free soma ere ni bakoronge mbangolo bakoi ala nye dongo da abo bona no kandu ba kere abu do abbe du gono ka boka na shi maruka cheso kono bakoi bi maro ni ayi odi ko na ere ni mama ko kita franco mi bisika be safna ko jarai boko fu safnani kaba dinema obe safnani jume dinema magobe kuma kankele wala ibi safna de juda le ma wala safna mi mi da ma bi kono de wa akwa ba dima katila ka judima safre bi kuma na sisa aho no tele ni adina ma no ko la ka ba abanga pe ibada ma ka kala judama kena de ana fo mo na be ko na akwa le sio mo de halala de kwa te srafio ale ye shena fa no ye ayo mama para so la sa dawla shena fa dingira wala ye wala akakuma manja na dusu be pode nga shena fa di manjo akaka do kuma na ngona na shena fa ana sa burani ana ne so ana frodo ni na igita manoni
amuso be jama sunno ango na be jabaro ka sunno Get